ɲɔgɔn tɛ yen c'est trop parler kira de ɲɔgɔn tɛ yen ala de ɲɔgɔn tɛ yen n'i ko a ɲɔgɔn tɛ yen o ye kuma wɛrɛ nka ɲɔgɔn sɔrɔ man di k'a ta yɛrɛta la ka n'a bila an bɛ don min na komi n'a fɔ sisan an kɔni ma ɲɔgɔn jamanatigi ye jamanatigi min b'a yɛrɛ fɛ a b'a faso fɛ a b'a balimaw fɛ a b'a ka ga fɛ a bɛ denmisɛnw fɛ a bɛ maakɔrɔbaw fɛ a bɛ banabaatɔ fɛ a bɛ kɛnɛbaatɔ fɛ a bɛ dɛsɛbaatɔ fɛ a bɛ faamaw fɛ o ka dɔgɔ a kɛra an bɛɛ fɛ a yɛrɛ tɛ ne wele tɔgɔ yɛrɛ la yɛrɛ ma deli ka ne wele tɔgɔ la ko n fila ni ɲɔgɔn o bɛ n bɔ a dan n terikɛ ja k'e ma taa makan fɔlɔ o b'a fɔ ya makan taa biye bɛ n bolo jatigikɛ bɛ sini o ye n bila ka taa makan ko e ma taa makan fɔlɔ n ye nkalon tigɛ n ko ayi a ko a ne yɛrɛ t'a ɲinɛ i bɛ na an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ mais i kana biye minɛ i ka t'i ka formalité remplir ka taa n'i ye biye minɛ n y'o kɛ muso n y'o di muso ma a ko i bololankolon kana taa dɛ n'i bɛ taa i kana wari minɛ i ka taa ko bololankolon tɛ taa n t'a to a taara enveloppe di a une enveloppe bien remplie k'an ta di yan k'an ta di muso ma ko taa nin di n buramuso ma nin ye yɛrɛ ta ye n'aw taara aw kana sɛgɛn n yɛrɛ bɛ kɛ yen ni problème sɔrɔ n wele n terikɛ dɔ bɛ ka compte numéro a di yan dɛ envoie moi donne-moi ton compte n'a compte la waati min na a bɛ se ka min kɛ a b'o kɛ n ye ko n y'a ka jeli ye ko n y'a teri ye ko n y'a jɛɲɔgɔn ye donc n bɛ se k'a bɛɛ fɔ o ye ne a ye min kɛ maa wɛrɛw ye o de ka ca n'i b'a kɛ maa wɛrɛ n'i t'a k'i badenw ye o ye fu ye a b'a kɛ a badenw de ye so kɔnɔ fɔlɔ k'olu sɛbɛkɔrɔ sɔn n'olu tɔ la tuma min na anw bɛ sɔrɔ ka sɔn n'o tɛ mɔgɔw b'a dɔgɔya ko i y'a kɛ maa gansanw ye i m'a k'i badenw ye n'a ka badenw ye fɔlɔ k'a k'a ka du ye k'a k'a ka guwa ye ka sɔrɔ k'a kɛ anw ye kɔfɛ ne kelen tɛ dɛ ne bɛ se ka n ta de fɔ parce que a ko ne y'a fila ni ɲɔgɔn ye o yɛrɛ tun b'a fɔ hali n'a ma dɔrɔmɛ d'i ma donc n tɛ se k'a fɔ ko n b'a bɛɛ fɔ n tɛ se k'a bɛɛ fɔ bi dɔɔnin dɔɔnin fɔ k'a to mun de ko b'i la i dɛsɛra mun na i bɛ mun de fɛ mun de bɛ yen mun de bɛ so kɔnɔ u bɛ mɔgɔ bɔ ala sago i sago donc ko a ɲɔgɔn sɔrɔ man di a ɲɔgɔn man ca jatigiw b'an bolo a caman minnu b'a ɲɔgɔnna caman kan ye a barika an ka kulubalikɛ ye sanna bɛlɛ mun f'u k'o waleɲuman dɔn ka b'a sara o de y'a ta o ye relève ta a ma fili ne ye Dirisa Kulubali ye ka bɔ sanna bɛlɛ ka b'a sara a tɛ bɔra fanga na ale ye a tɛ place ta donc ma kulo ma kɔngɔ ma fɛn ma waso ma dɔn ma ka fanga bila ma tɔɔrɔ ka da Dirisa Kulubali ka bonya kan nka n'a fɔra k'a tɛ yen dun n'a fɔra k'a tɛ yen ko wɛrɛ n bɛ yan ni n den kelen tɛ dɛ ayi n bɛ yan ni n den kɔni ko ka ca ala sago sago kasi ka nɔgɔ ma ka tɛmɛ kuma kan mɛ ni jɔn n'ala y'i da k'i kɛ silamɛ k'i limaniyara ka ban i tɛ kasi bi dugawu de kɛ su ye ka dugawu ka a ka denbaya ka dugawu k'i yɛrɛ yanni tan don cɛ n tɛ kasi kɛnɛ kan n bɛ limaniya kɛnɛ kan n bɛ tasibila kɛnɛ kan n ka dusukun ka ɲi n tɛ bali ka kuma fɛn min kɛra n ye a kɛra ala ɲɛna a ma kɛ ala kɔfɛ a kɛra mɔgɔw ɲɛna a ma kɛ mɔgɔw kɔfɛ ne ma jɔ kɛnɛ si kan na tɛ ne ma fɔ ne ma kɔngɔ o bɛ jeli fɛ nka hɔn dɔrɔn tɛ kanu n'i m'a sɔn n'i m'a kanu fu de don e m'a sɔn a kanu t'i la i b'a sɔn a daga wuli da la de nka kan kanu ka tila kan sɔn sɔnni yɛrɛ da ye makan t'a ye o t'a da ye o ye latigɛ da ye saya ye donc o de y'an fara foyi m'an fara ni saya tɛ a bɛ cogo min na muso bɛ taa denw bɛ ten a balimaw bɛɛ bɛ ten ne taara Mopti i b'a fɔ ko n bɛ n ka segu walima Kucala bɛ Bamakɔ ye ala ka hinɛ ala ka yafa ma yarabi ala taara kan minnu to ala ka limaniya d'a ma yarabi ala dusukun min b'an na bi yarabi ala ala k'o kɛ limaniya d'a ma an k'o kɛ hinɛ ka s'a ma an ka fara ɲɔgɔn kan an ka bɛn an ka tile an ka jɛya an ka sɔn ɲɔgɔn ye badenya ka dilan sinjiya ka dilan kilenya ka dilan limaniya ka dilan fara ɲɔgɔn kan ka dilan ko ka to ɲɔgɔn ta la n'ala ye min kɛ don min na o banna an bɛ yafa ɲɔgɔn ma de ka yafa a tɛ yɛrɛ ma ala ka nɛɛma ala ka da yɔrɔ suma ka kasi ka nɔgɔma de yɛrɛ bɛ i b'a dɔn tɛ ne kuma cogo